Bojawate kote ko joni jalagi te mane dugu meneche sigi yoro furanga jago nyuma ko ne ko bala choko beti Gordrawde foite bembo sigato law menye zigiri dabaye amba foka wale nyuma aga fo ala ga si janda kan dumaye bori ko ala ka corona kanye ala ka ke giji ami o kuma ko passage aranye bori ne bentige do binno fasriba no ye kureshi sise ako angata URD kono Mumbei Soumaïla Sissé Alamahinana la aleka tondo ako Soumaïla Sissé ngania muntumbe Allah akanyina maya konna la bo trawre odi ka ke masake blola nga alamason amofio ambe domina ko be Soumaïla Sissé atari deba fo ko ngere masa fasriba ko Soumaïla aleka ton no ye UR2 bori dagaba alamagalimbe sabu minye UR2 abina bolu ngoni takanyeshi joma fasiriba ko onyiningali otomi obe nga tokofo be ka ke kabini wati jan biso wona na tukuni bori kureshi sise akame ka tokofo ke ako sika kontemina ako niya laje Dr Boubou Sise ale mintu Ibrahim Bokar Keita ale ka premier ministre koroye Boubou Sise ko ka kuma kame dakono fasiriba ko ako ni kuma kura farale ko kan ako ko nonte ni kuma kura laje ma fla de to be dakono Mamadou Igori Jara ale min fena tunye ministre koroye ne ale nana URD kono ka ke URD tondenye ako fena ma teme ka boy minye jaje Sankare Bokar Traoré ale fena kuma kan be dakonna la ako jaje Sankare fena kofe maître Demba Traoré celui de communication URD ako minyeni che sabai Bokar Traoré olu de kun togo be dakono kuno o kuma ko che nani nan farala kan minye Dr Boubou Sise ye o tanye kulanga kuma ye wa walma o tan fene lakika ye wa Bokar Traoré ako ala tana me o bina shido fasriba ko Bokar Traoré nga ako ka be min fo o de ni réseaux sociaux laje Bokar kuma munun ba kono ko sebe ko kalamani te turo akuma chaman kan ako Dr Boubou Sise ka kana boli Bokar Traoré ni ye ko laje ka kuma be ka fo yoro muna kosube o de réseaux sociaux kanaw ye ako ni dun réseaux sociaux kuma laje iba amna ni bolo kelen ye kani tura kane Bokar Traoré minye Boubou Sise ye ka ko ni kuma nu foli nye jalaki mu kuma tame ka segere Bokar Traoré iba ka fo jalaki buruna ka bwaka o kuma be domina ko bi Boubou koni hore alendo min kada abo ke yoro min kada ya bitai fasriba ko ako sika ko ntemina minye adema PJ Boubou Sise kun yo tondenye Boubou be tondiya la alibi jene marabolo la wa walma Boubou bombe tondiya la wa ako onyiningali ofene tominbe nga ni kuma korolun laje Boubou Sise ani garsika munga suru ninga ke cheboye o de diden kele noyi adema PJ ale tonkulu fasriba ko awulma alebena tonfla abake jogodi nimbe fendo de yira ibo nime Boubou ka danaya anaka ladriya nimi songo de yira de aywa mauka sama in nofe mauti sama gwanzana de Bokar Traoré fasriba ko ako adema PJ o nyema chaman be munu ye parti kulomangirin ye ulu koni go Dr Boubou Sise bari ni ye URD fene laje Dr Boubou Sise kelen ye fene togo be ulu fene dako ako Dr Boubou Sise ataye manja daye ataye sangawuli daye Bokar Traoré ni jirajakulu kelen koni ba kunfe ako Boubou Sise abina tanaka menon ye yoro kelen jumena fasriba ko o nyinigali otomi be ga sika ko nite mina min do min kada abo ke yoro min kada ya bitai fasriba ko ako sika ko nite mina minye adema PJ Boubou Sise kun yo tondenye Boubou be tondiya la alibi jene marabolo la wa walma Boubou bombe tondiya la wa ako onyiningali ofene tomin be nga ni kuma korolun laje Boubou Sise ani garsika munga suru ninga ke cheboye o de diden kele noyi adema PJ ale tonkulu fasriba ko awulma alebena tonfla abake jogodi nimbe fendo de yira ibo nime Boubou ka danaya anaka ladriya nimi songo de yira de aywa mauka sama in nofe mauti sama gwanzana de Bokar Traoré fasriba ko ako adema PJ o nyema chaman be munu ye parti kulomangirin ye ulu koni go Dr Boubou Sise bari ni ye URD fene laje Dr Boubou Sise kelen ye fene togo be ulu fene dako ako Dr Boubou Sise ataye manja daye ataye sangawuli daye Bokar Traoré ni jirajakulu kelen koni ba kunfe ako Boubou Sise abina tanaka menon ye
yɔrɔ kelen jumɛn na ɲininkali parce que b'a ko o ɲininkali o tomi bɛ yen nka siga kɔni tɛ min na min kɔni URD a ɲɛma n'o ye professeur Salifu Sanogo ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale tigɛlen bɛ min kan kabini u y'u da don u ka rentrée politique la Boubacar Traoré ko parti kɔni ka dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen ye URD kɔnɔ k'u tɛ maa gɛn URD kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bisimilalen bɛ Boubacar Traoré ka kɛ URD ka candidat ye f'i ka kɛ URD tɔnden lakika ye fɔlɔ siga t'o kɔrɔ fɔ yen na o Salifu y'o fɔ Fasiriba ko Boubacar Traoré ko in tɛ négocier e kuma tisɔli t'o kan o kuma maa o maa n'e bɔra tɔn wɛrɛ la ka na URD kɔnɔna la Boubacar Salifu ko k'i bisimila o kuma k'u bɛna lajɛ min y'u ka tɔndenw ye maa minnu bɛ yen ni parti kuma bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o kuma o bɛna lajɛ jɔn de bɛ se ka wuli k'i jɔ ni URD ale ka ɲɛmaya ye Boubacar ni sɔn kɛr'o ma ka bɛnkɛw kan siga kɔni tɛ min na o tigi tɔgɔ bɛ santalama ni k'o kɛ URD ka cɛbɔ ye nka ko waati ma se fɔlɔ maa tɔgɔ bɛ ka fɔ nin waati kɔnɔna la k'a bɛ ɲuguɲugu ani ɲagaɲaga ye kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Kureshi Sise ale ka sɛbɛnni don Kureshi an dɔɔnin don an b'a fɔ ka Mali tribune fasirijɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo Wajabate ko fɛn tɛ tɛgɛ min kɔnɔ n'i y'o nɔmi o laban o bɛ kari ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko secret bancaire maa min ka wuli ka jɔ ye nin ye n'o y'a ka fasiri ye o ye Adisa ye Adisa a ko min ye anw ka jɛkulu min n'o kɔni bila la cɛmancɛ fanga kɔnɔna na anw ka assemblée jɔyɔrɔ n'a bɛ se k'o fa n'o ye CNT ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka lajɛrɛ laban min n'o bɔra ka kɛ kɔsada in na ko wele kun bila an bɛ an ka ministre dɔ ma ministre min n'o ɲɛsin bɛ dilan ka bugu n'o ye industrie ye ani jagoko n'o ye commerce ye fo ka taa se an ka kɛnyɛrɛ ye cakɛda ninnu bɛ se ka don bala cogo min na n'o ye promotion des investissements ye Haruna Nyanga o de ye ministre so ye ministre ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ wele kun bila la a ma an ka CNT maa min fɛ o de ye madame Dina Dolo ye madame Dina Dolo a ye wele bila an ka nin ministre yi ma ka sabu kɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ani an bɛ ka sanga ni waati min n'an b'o kɔnɔ n'o ye sunkalo ye da dumuni fɛnw sɔngɔ gɛlɛya an bɛ ka se degré min ma ka se ka taa da don a la ni ka ɲɛfɔli kɛ wele bilala ministre ma ka bɛn ni nin cadre de nin hukumu kɔnɔna ye ka bɛn alamusa dɔ ma avril kalo tile 22 san 2021 n'i ye kɔrɔfɔw ta k'u lajɛ min ye madame Dina Dolo ye a kɛlen kɔ ka kɔrɔfɔ ta n'o ye ɲininkali ye ka sɛmɛ ministre la n'o ye ministre de l'industrie du commerce de la promotion des investissements ye Haruna Nyanga a kɔni a ka jaabiw kɔnɔna na i bɛ min faamuya a ko min ye wuli ka jɔ ye bawo min ye madame Dina Dolo ye a ko ministre ma ko yalima ko da dumuni fɛnw sɔngɔ k'a b'a la ka yakubaya dɔɔni a dugujɛ k'a ko bɛ cogo di a ka département n'o y'a ka ministre so ye a ka wuli ka jɔ kɛn bɛ mun ye o siratigɛ ninnu kan fo ka taa se min ye halisa dilan ka bugu n'o ye usine ko ye o bɛ se ka don bala anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na o k'o taabolo k'o bɛ cogo jumɛn na n'i y'a ta k'a lajɛ Haruna Nyanga min ye ministre ye a ka jaabiw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ wuli ka jɔ caman kɛlen don min ye anw ka da dumuni fɛnw sɔngɔ ko ye o bɛ se ka jigin cogo min na ko gouvernement de transition k'a ye wuli ka jɔ fan caman kɛ min bɛ se ka kɛ sabu ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka da dumuni fɛnw sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔmanw na wa n'i y'a ta k'a lajɛ a ko wuli ka jɔ ni cɛsiriw tala ka ɲɛsin da dumuni fɛnw ma ko nka ko jɔn a la ko cɛncɛnni ka fɔ ko min ye an ka sogoko ye k'o sɔngɔ k'o kɔni o fɛn caman ba se ka bɔ o ko la bawo min ye sogo koloma ye a kilo 500 fo ka taa se 600 ma min y'a ta k'a lajɛ tulu fana o litiri kelen 180 fo ka se 200 ma k'o kɔni kɛn bɛ fɛn ye fɛn min n'a kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen tɔnsi wuli ka jɔ ko nka ko min ye cadre de concertation ye o min ye jɛkulu ye jɛkulu min n'a sigi bɛ sen kan waasa min ye sanga n'a ka waati ni fɛn da dumuni fɛnw sɔngɔ n'a ko a bɛ yɛlɛ o ka se ka ɲɔgɔn ye ka se ka hakilinaw falen fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ waasa da dumuni fɛnw sɔngɔ a kana se ka kɛ degun ye jamana den kelenna si ma wa min ye Haruna Nyanga ye ale y'a jira k'a fɔ cadre de concertation maa ninnu u kɔni u bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye a hakili la fana ɲɔgɔn ye kunfɔlɔ ni filanan minnu kɛla o kɔni a jaabi k'o ye la ko bawo min ye da dumuni fɛn sɔngɔw ye fan caman fɛ k'o caman k'o jiginna hali n'a sɔrɔla a ka kɔrɔfɔ maa tɛ se ka kala turu a kan kosɛbɛ bawo n'i y'a lajɛ a jirala kɔsada in na misali an b'o min ta n'o ye buruko ye a fɔra ko buru ko a kɔni a ka feere 50 wa n'i y'a ta k'a lajɛ halisa yɔrɔ dɔw la buru ye 60 ye maa b'i yɛrɛ ɲininka o yalima jamana in a kɛn bɛ fanfilama ye wa ɲininkali tɔ min bɛ min ye Haruna Nyanga ye a y'a jira k'a fɔ
gɛlɛya bɛ sogoko ani tuluko kɔni dafa halisa ko nka ko wulikajɔ min n'o bɛ o ni cadre de concertation maaw cɛ bawo o jɛkulu in ye gouvernement ka maa bɛ a kɔnɔna na min ye commerçants ye olu ka maa bɛ a kɔnɔ ha ka ja an ka usinitigiw olu fana ka ciden bɛ a ko kɔnɔna na wa a y'a jira fana k'a fɔ wulikajɔ kɔni sabati bɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na min ye an ka jamana ka cakɛda bolofara dɔ bɛ yen ni o bɛ wele ko direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence n'o ye DGCC o kɔni o fana bɛ wulikajɔ la min ye da dumunifɛnw sɔngɔko ye sɔngɔw bɛ se ka damakɛ cogo min na jamana seleke naani kɔnɔna na a ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma min ye wulikajɔ ye halisa babu fɛ min ye Aruna Yang ye ale ye a jira k'a fɔ min ye cɛsiri ye o kɔni b'a la ka kɛ doni a dugujɛ usine ko min ni ɲininkali kɛba datula o la ko min ye anw ka usine ko ye k'a kɔni b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min y'anw ka tuluko ye o sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na k'o tɛ taa bɛɛ ni anw ka aliment bétail o min n'o bɛ dilan anw ka jamana kɔnɔna na yan dɔ ka fara o dilanbagaw kan ka dɔ fara o usine fana kan usine minnu bɛ o aliment bétail ni k'o dilan ani anw ka baganko ko hakili ni janto ka kɛ o la bagan ka den ka bɔ ni a ye ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ an kɛrɛfɛ jamanaw na k'o bɛ kɛ sababu ye ni k'anw ka sogo ni k'a da gɛlɛya kosɛbɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɔni o ko ni n'a fɔ n datula la cogo min na o bɛ sen na waasa min ye ministre in n'o ye cadre de concertation maaw ye o ni an ye association des consommateurs du Mali o min ye da dumunifɛnw an minnu bɛ o san minnu kan ka anw lafasa o kɛnɛ kan waasa sɔngɔ a ka se ka to hakɛ la bɛɛ lajɛlen ka se ka sanni feere ni k'a ɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ datigi ma k'i dufa kɔnɔna na a kɔni a y'a jira k'a fɔ ko association des consommateurs ko n'u bɛ fana bɛ kuma na hali n'a sɔrɔla o kɔni o tunun bɛ fɔlɔ bawo min ye sɔngɔ yakubaya i b'a ye k'a fɔ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen tun b'a la k'i yɛrɛ ɲininka yalima association des consommateurs olu ka ko bɛ cogo jumɛn na ministre y'a jira k'a fɔ k'u n'u bɛ ɲɔgɔn kalama ko wa k'u u b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye waati ni don natɔw kɔnɔna ye nin da dumunifɛn ninnu minnu bɛ yen halisa n'u sɔngɔ dɛsɛ bɛ ka jigin o bɛ se ka jigin cogo min na ko nka ko fɛn dɔ fana ka fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw k'u jɛna ka yamaruya di anw ka commerçant minnu ma o ka se ka taa fɛn caman ɲini ka na anw ka jamana kɔnɔ ha ka ja sunkalo hukumu kɔnɔna na o sɔngɔw bɛ se ka jigin cogoya min na k'o kɛla sabu ye taxi minnu ni TVA minnu kɔni bɛ yen n'u faso Maliba jɛna o kɔ ko n'o dagosi ta k'a lajɛ k'a bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 30 bɔɲɔgɔnko la o kɔni k'o bɛ kɛ majɛ ye anw ka Wagante kɔnɔna na ko n'a fɔra k'o fɛnw fana donna minnu nana n'a ye olu t'a la k'a sɔngɔ ni k'a jigin k'a da bɛrɛbɛn ka ɲɛsin jamanadenw ma k'o fana k'o bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye ko DGCC o kɔni ale bɛ wulikajɔ la sɔngɔko in a bɛ se ka jigin cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye ko wulikajɔ k'o bɛ sabati waati ni don natɔw kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ secret bancaire kɔnɔna na a disa a ka fasiri don l'observatoire fasiriba n'o ye Usman Moriba Bokar Tarawele a ko Mali kuranko Bokar Tarawele min kɔni ye gɛlɛya jugu ye an b'o de kɔnɔna la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ fɛn belebele fila farala ɲɔgɔn kan kɔrɔlen ko funteni waati Bokar kuranko kɔni ale bɛ kɛ pisi pasa ye o tuma min ye o funteni kelen o bɛnna ni sunkalo ye Bokar Tarawele fɛn farala fɛn kan fasiriba ko n'i y'a lajɛ kuran ɲininaw o bɛ ka u ka can kuran min bɛ bolokɔrɔ k'a di maaw ma fasiriba ko Bokar Tarawele min ye an ka jamana minisiri ye n'o ye Lamini Seydou Tarawele fasiriba ko juma tɛmɛnen ale ni délégation belebele taara Abidjan u taara Abidjan mun na Bokar sabu min ye koniwarikaw ye kuran kɛn bɛ kulu labɔ fo ka tila k'a tɔ bila kɛrɛfɛ fasiriba ko min ye Mali ale ka délégation in ka koniwari ta Bokar u ni koniwari ɲɛmɔgɔw ka kuma u ka bɛn ko la u ka tɛgɛnɔbila kɛ Bokar Tarawele bilankɔrɔ mun b'u bolo k'o ta k'o di an ma sabu anw bɛ gɛlɛya jugu kɔnɔna la fasiriba ko u ka jamana kuntigi n'o ye Ado ye Alassane Dramani Ouattara ale ni Lamini Seydou Tarawele u ye ɲɔgɔn ye masakɛ bulo kɔnɔna la Bokar a taara jamana ka ci mun na a y'o da masakɛ tulo kan Mali mago bɛ kuran hakɛya mun na gɛlɛya mun bɛ Mali kan bi Bokar bɔgɔ kana siɲɛ ka kɛ bin kan o kuma Mali o kuma a mago bɛ kuran na sisan fasiriba ko Mali mago bɛ kuran min na sigikara ka jateminɛ kɛ jamana min bɛ se k'an boloma gan joona joona o de ye koniwari ye sabu olu ka kuran bɔta ka ca fo ka dama tɛmɛ Bokar Tarawele min ye 100 mégawatts ye laɲini tun kɛn bɛ ni o ye nka min kɔni ye koniwarikaw ye k'u ye gɛlɛya dɔ fana sɔrɔ u ka nɛgɛjuru siraw la o kɛra sababu ye bɛnkan min tun b'u ni Mali cɛ waati tɛmɛn'o la ni ka dɛsɛ k'o bato o kuma min ye minisiri n'o ye Lamini Seydou Tarawele a y'a da koniwari masakɛ tulo kan n'o ye Alassane Dramani Ouattara ye ni 100 dun ma sɔrɔ o kuma k'u jilaja ko 50 ka sɔrɔ
ha o sɔrɔ la wa biduru ka sɔrɔ Bokar Tarawele Alassane Dramani Ouattara k'a sigiyɔrɔ la o kuma a ye layidu ta Mali ye a ko ale ni Mali ye sigiɲɔgɔnma ye ale ni Mali ye filanin teri ye o kuma ni min ye kɔnɔwari sɔrɔ o ye Mali sɔrɔ ni min fana Mali sɔrɔ o ye kɔnɔwari sɔrɔ malidenw bɛ tɔɔrɔ jugu min na courant sɔrɔ baliya la o kuma ko ministre sigilen mun b'ale ɲɛkɔrɔ yan'a bɛ bɔ kɔnɔwari ka Bamako sɔrɔ o kuma k'a bɛ taa 50 sɔrɔ a ɲɛ k'a ta k'a di futere n y'a dɔn kɛ hali n'a bɛ feere kɛ a ma fɔ ye ko jisuma feereli wari minɛli t'a baraji sɔrɔ bali n'o tɛ n'a miliyari fɔra i bɛ t'i kunfɛ fasiriba ko Bokar Tarawele Konowari masakɛ y'o layidu ta yanni i bɛ bɔ Konowari ni ka Mali sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ 50 mégawatts b'i ɲɛ Mali kɔnɔ o tuma min ye n ka courant ministre ye o b'o ɲɛnabɔ joona joona sabu gɛlɛya mun bɛ maliyɛnw kan ni funteni waati la Bokar Tarawele min ye sunkalo ye o ye baraji ɲini waatiw ye a ka kan maninfin ka to ka lafiya sɔrɔ fɛn mun bɛ na ni tɔɔrɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka wuli ka jɔ kɛ fasiriba ko a ko degun caman de bɛ EDMSA la Bokar degun ninnu u ma daminɛ bɛ fasiriba ko min ye Lamini Seydou Tarawele ye ale ni maa min jɛra ni ka taa Konowari ɲɔgɔn fɛ o ye ale ministre courant ɲɛmaa ye ni o ye Jara ye i b'a ye k'a fɔ EDMSA ale ɲɛmaaba o fana tɛmɛnen kɔ Bokar Tarawele min ye service technique minnu bɛ yen minnu ka baara ye ka janto kɛ courant ko la courant a bɛ tigɛ waati min na u mago bɛ minɛn minnu na ni k'o yɛlɛma o jɛrɛjɛkulu kan n'olu fana taara tigɛ wɔrɔnɲɔgɔn ko fara ka ca Bokar Tarawele u ka t'u ɲɛmada Konowarikaw ka baaraw la Konowarikaw bɛ courant di dicogo mun na o kuma gɛlɛya min y'an sɔrɔ k'a da Konowarikaw tulo ka jan k'o fana bɛ se k'u ka espérance di Mali ma o kuma ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta kun y'o ye bon an bɛ min f'i ɲɛna anw ka jamana in kɔni k'a fɔ k'a bɛ yiriwa jɔrɔ bɛ ne na dɛ n'o tɛ planification kun ye mun ye ka ko k'a boloda san caman san yirika yanni a dɔw bɛ se an ka jamana a bɛ se ka to ta wa o ye tiɲɛ a ka gɛlɛn a bɛ ɲɛ o sɛbɛnnikɛla n'o ye Ousmane Moriba Bokar Tarawele a ko min kɔni ye Mali ye k'a mago bɛ kilowati mun na nin waati la o de ye kilowati 400 ye a ko dɔwɛrɛ tɛ anw bolokɔrɔ 300 kɔ a ko majɛ belebeleba bɛ yen a ko dɔɔni dɔɔni kɛra nka o n'a ta o ta Mali mago bɛ min na n'o ye kilowati 100 ye Bokar walasa o ka na an ka jamana in kɔnɔna la fo maa wɛrɛ de k'an dɛmɛ nin waati la o kuma o maa wɛrɛ bolodengɔni ɲɛsinna Konowari jamana de ma fasiriba ko Bokar Tarawele n'i y'a lajɛ maa min bɛ EDMSA o ɲɛmaa la ale kɔni y'a kankɔrɔta k'a jira k'a fɔ ko sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn ko n'o tɛ k'u b'u seko la k'olu bɛna ɲɛmaa la don min na Bokar Tarawele maa minnu bɛ courant juru don EDMSA la u ni maa minnu bɛ tigɛ di ɲɔgɔnmaya la o kuma k'olu ka juru mun bɛ EDM na olu na don ni bi cɛ ko ye miliyari 100 ani miliyari 80 CFA wari 180 milliards de francs CFA o de juru bɛ EDM na a sara la wa ko juru ni juru kɔni fɔra kɔni o kɔni o kɔrɔ ko ma sara ale b'o fɔ anw y'an bɛ mun fɔ o la sisan fasiriba ko Bokar Tarawele 180 milliards de francs CFA o de juru bɛ EDMSA la Bokar ka kɔn ale ka nalen ɲɛ o kuma juru mun don juru sarata don Bokar Tarawele ko bɛɛ lajɛlen na kɛ sabu maa minnu ye courant feere EDM ma Bokar Tarawele sanni feere baaraw don o kuma k'u ka wari bɛ segin u ma siga kɔni tɛ a la min ye Konowari ka 50 mégawatts ye Bokar Tarawele k'u sanni feere don a wari bɛ tila ka segin a ma min ye EDM ale b'a ka tɔnɔ ta o baara kɔnɔnaw la fasiriba ko a ko Mali yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ belebeleba la min ye san 2022 siga kɔni tɛ min na Mali bɛna courant bonto belebeleba dɔ jɔ Bokar Tarawele min kɔni ye mégawatts 100 ye o bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na Bokar Tarawele ko nun donna ka ban fasiriba ko a ko min ye bolofara misɛnmisɛnninw ye k'o baaraw fana daminɛna o kuma min ye jamanadenw ka tɔɔrɔ n'u ka sɛgɛn Bokar k'u b'a dɔn ko ye o kuma k'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a la Bokar Tarawele nka ko na ko sa Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ ko wuli ka jɔ ni baara caman bɛ yen Bokar Tarawele ko min bɛ o kamana guan o kuma k'u ta in kɛmɛ o ye kunnafoni filanin an ye min bɔ l'observatoire kɔnɔ Ousmane Moriba ale ka sɛbɛnni don Jabate l'observatoire ka fara Ousmane Moriba kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten ko dugumɛnɛ tɛ kulusi jalasiri nka a bɛ a foni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'alerte l'alerte nin ye Banzumana Kanɛ nin ye a ka fasiri ye Banzumana Kanɛ a ko min ye Amadu Dijaje Sangare ko tɛgɛnkɔni sin tɛ a ma wa min ye société de gardiennage Jekati S ye Amadi
Jekafo. Société de gardiennage Jekafo Mali ni y'a ta k'a lajɛ min ye kabi san 2017 maa 500 denbayatigiw ani 56 olu kɔni gɛnna ni k'u tɛgɛ bɔ baara la min ye Amadu Jajɛ Sangare ye ale min n'ale n'a sɔrɔla kɔsada in na Conseil national du patronat du Mali CNPM ni ani Mamadu Sense Kulubali bɛ ɲɔgɔn na o la tribunal la i b'a ye k'a fɔ cour d'appel kɔni ye yamaruya di k'a fɔ min ye Mamadu Jajɛ Sangare ye o kɔni ale de lakodɔnna k'a fɔ a ka kɛ CNPM ɲɛmaa ye min ye o ka kalata min n'a kɛla bisi basa kɔnɔna na n'a kɛla sabu ye ka gɛlɛya caman ni kɔlɔlɔ caman wuli ka ɲɛsin an ka sɔrɔ bosobaw ma wa kɔsada in na ko n'o kiiri jaabi jala la ko nka ko n ye kiiri kɛ san ta jaabi jalana ko kiirikɛbali o ka fisa i ye bawo n'i y'a lajɛ min ye kɔsada in na a bɛ waati jan bɔ san damadɔ min ye maa 560 ani 56 o kɔni société de gardiennage Jekafo Mali o kɔni olu maaw o gɛnna ni k'u tɛgɛ bɔ baara la ko in yɛrɛ k'a daminɛna cogo di n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ Bokar Sidiki Sakɔ ale jɛkulu in yɛrɛ n'o y'u ka comité syndical secrétaire à la communication ye ale kɔni ye kɔrɔfɔ in bɔ ni k'a sansalama min ye fasirikɛba ye n'o ye Banzumana Kane ye a y'a jira k'a fɔ min ye Bokar Sidiki Sakɔ ye a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye société Jekafo Mali min kɔni a ɲɛmaaba maa min jiɲɔrɔ ka bon a ko kɔnɔna na kosɛbɛ o de ye Amadu Jajɛ Sangare ye Amadu Jajɛ Sangare ale de ye actionnaire majoritaire ye wa ale de ye yamaruya di k'a fɔ min ye denbayatigi maa 556 ye u ka gɛn ka bɔ baara la k'a sabu kɛ u ye u ka hakɛ dɔ de ɲini société ɲɛmɔgɔw yɔrɔ société hakɛ min fana ɲinina o de ye paiement de prime de risque ye min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ maa 1 ko 80 o ka fara u sara kan n hakili la o kɔni o tɛ diɲɛ wuli ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Amadu Jajɛ Sangare ye min ye société SAR emploi ye o PDG fana don wa ale de kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ baarantanya ni k'o kɛlɛ ka bɔ faso Maliba kɔnɔna na n'a fɔra ko ale kɛn bɛ sabu ye ka dutigi 550 ani 6 k'olu fana gɛn ka bɔ baara la ko baw k'u y'u ka hakɛ ɲini maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima Amadu Jajɛ Sangare ale bɛna kɛ jamana in na den maa sugu jumɛn ye ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka bi fasirikɛba n'o ye Banzumana Kane ye Banzumana Kane ko min ye Bokar Sidiki Sakɔ ye a ko olu ka nin kɔrɔfɔ a daminɛna kabi san 2016 min kɔni ni u ye wulikajɔ kɛ u ka baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu n'o y'u ka comité syndical ye u y'a ɲini u ka ɲɛmaayaso fɛ n'o ye société Jekafo ye Mali ye k'a fɔ ko dɔ ka fara u sara kan wa min ye taabolo wɛrɛw ye u to a ka sɛbɛn min ye compte ka dayɛlɛ u ye bankiw la ani min ye taabolo wɛrɛ minnu bɛ kɛ sabu ye ka baarakɛla yɛrɛ lakana i ka baara kɔnɔna na o prime o bɛɛ lajɛlen ka taa ni ka ɲɛsin olu ma wa n'i y'a lajɛ min ye Amadu Jajɛ Sangare ye kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye a ye yamaruya de di société Jekafo ɲɛmaaya bulon ma bawo ale de ye actionnaire majoritaire ye maa 313 k'olu gɛn fɔlɔ min kɛla sabu ye olu gɛnna ka bɛn janvier kalo tile 19 ma san 2018 wa ka ko ye i b'a ye k'a fɔ a ye maa wɛrɛw gɛn o maa ninnu fana min bɛ t'i jɔ maa 194 na o fana gɛnna wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ fana min ye comité syndical maa dɔw b'o la hali baarakɛla gansanw yɛrɛ olu fana bɛ a la wa a jirala fana k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ a y'a jira ni maa 556 la u ka taa u plaignye yɔrɔ min ka di u ye min ye u ka taa fɔ yɔrɔ min ka di u ye san tɛ f'i kuma tɛ san fiɲɛ ka wuli Amadu Jajɛ Sangare ko yalima k'a b'a la k'a yɛrɛ filɛ jamanaden jumɛn ye faso Maliba kɔnɔna na wa jamana ko ni se dil'i ma n'i kɛra société ɲɛmaa ye n'i y'a mɛn k'e bɛ ɲɛmaaya la ko maa dɔw de bɛ dugu ma minnu bɛ baara kɛ i ye ko n'e m'olu ka hakɛ ni k'o lakana k'a bɛ kɛ cogo di ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka kɛ min ye maa 556 gwɛli ye k'a sɔrɔ u ka dɔrɔnma sara u ye k'u gɛn ten i b'a fɔ u nana cogoya min na k'o kɔni kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye o kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye Cour suprême sigi kɛn bɛ ka olu ka kɔrɔfɔ ni ka o de kɔnɔ o bɛna fɛn min ta ka ɲɛsin nin taabolo ninnu ma Amadu Jajɛ Sangare a bɛna to nin taabolo kan wa min ye maa 556 ye olu minnu gɛnna n'o ye denbayatigiw ye u ka hakɛ a bɛna to dibaliyala u ma wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye fasirikɛba ye n'o ye Banzumana Kane ye ale kɔni y'a jira k'a mana tigɛ Dawuda Dala min ye Amadu Jajɛ Sangare ye n'a ma ye k'a fɔ a kɔni yamaruya dila ma tribunal fɛ n'o ye cour d'appel ye k'a fɔ k'a kɛra CNPM ɲɛmaa ye a k'i sigi a ka faamaya sigila kɔnɔna na ko nka ko min ye société Jekafo Mali ye maa minnu ka hakɛ dulon bɛ a la ko n'a m'i kɔfilɛ u la ko maanifin hakɛ k'o ma ɲi dɛ k'a mɛn o mɛn waati ni don nataw kɔnɔna na ko a bɛ a fiɲɛ ye a ka baaraw la nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Banzumana Kane a ka fasiri don
Bokari Traoré anta o laban ye boli ye ne bɛ n tigɛ don kura ye le prétoire Fasiriba n'o ye Binajan Dumuya Binajan Dumuya a ko an ka taa commune rurale Awa Denbaya ale bɛ Kayi marabolo la walima i b'a fɔ Fort de Médine Bokari Traoré ye maire ye n'o ye Jibril Magandiaye ye Jibril Magandiaye Bokari Traoré o kuma ko ale kɔni ka dugudenw nisɔndiyalen b'a kɔrɔ Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ maire na kun ye a ka commune kɔnɔ Bokari Traoré baara kologiri minnu bilalen bɛ ka makɔnɔ n'o ye développement local la sigida bɔ nɔgɔyali Bokari Traoré a kan k'i janto la kosɛbɛ Bokari min ye o mandat ye o ye san 5 ye an ka Mali sariya kɔnɔna la o san 5 dugudenw ye danaya minnu ta ka da i kan Bokari Traoré o bɛ tila ka kimɛnni kɛ ni k'u sigi k'i ka jatew lajɛ an ye danaya minnu ta ka di kan i kɛra an ɲɛji cɛba ye wa walima i kɛra an jigi wɔrɔliba ye wa wari ko jaabi bɛ dugudenw bolo nka san 3 dɔrɔn kɔnɔna la Bokari Traoré min ye commune Awa Denbaya ale dugudenw ye Bokari Traoré o ko k'u sɛbɛkɔrɔ nimisi wasalen don k'u ka maire kɔrɔ n'o ye Jibril Magandiaye tabarikala Fasiriba ko wari min kɔni ye Binajan Dumuya ale yɛrɛ wulila ni ka taa commune kɔnɔna la ka taa yɔrɔw lajɛ a ko i ye ko ye fɔ ko ye a ko maire mun bɛ n'ale ye commune ɲɛmaa ye Bokari a ye ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ a ye jaabi caman sɔrɔ a tilala ka dugudenw ɲininka Bokari a ye jaabi caman sɔrɔ dugudenw bolo a ko baara ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ n'i ye baara kɛ Bokari Traoré ko dogodogo t'a la Fasiriba ko a sigilen maire ɲɛkɔrɔ a ye ɲininkali ta ne ka maire sɛgɛrɛ maire ye baara kologirinba minnu kɛ n'a hakiliw bɛ u la o tuma n'a bɛ se ka sidɔn min ye jamanadenw ye o fana bɛ se ka sidɔn maire minnu bɛ n'olu dan bɛ daga sunɔgɔ la u bɛ se k'u ladige cogo min na Fasiriba ko a ko ale nalen mairie kɔnɔna la Bokari Traoré a ye baara kologirin minnu kɛ n'a hakili tora minnu na o ye bɛn ni keleya sabatilen dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko diɲɛlatigɛ ko ko n'i b'a kɛ ka nɔbɔ a la ni bɛnbaliya bɛ a tɛ se ka kɛ ni maaw ko donna ɲɔgɔn na baara tɛ se ka kɛ yen ni maaw furugufurulen don ɲɔgɔn kɔrɔ baara tɛ se ka kɛ yen ni maaw bɛ janga woloki kɛ k'u tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ a ko baara de bɛ se ka kɛ n'o hakilina ye o tuma ko de ye baara kungale ye k'ale ye bɛn sabati a ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ko dugudenw sigilen bɛ k'an makɔnɔ sokow la a ye sow jɔ a ye lɔgɔlisow jɔ a ye yɛlɛma don mairies la jiko gɛlɛya tun bɛ nana ni jiko gɛlɛya ye min ye ambulance ye a y'o ɲini ka di dugudenw ma Bokari Traoré min ye sirako gɛlɛya ye a y'i jeniyɔrɔ fin o fana la min ye kuranko ye Bokari Traoré k'a ye o fana sabati a ko musow ka nakɔ sɛnɛ belebele kɛra o la denmisɛnninw olu ka co ala so belebele kɛra o la Bokari Traoré min ye dɛmɛ ni dɛmɛ kɛrɛfɛlaw la o tuma ko belebele kɛra o la o tuma ko n'i y'a lajɛ ko maanifin tɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ dɛ nka ale sigi furadama ni bi cɛ Bokari k'a ye min kɛ o tuma k'a bɛ waso n'a ye Fasiriba ko min ye dugudenw ye olu ka kuma olu ko min kɔni olu ka commune ye Bokari Traoré ko ni ɲɔgɔnna baara ma deli ka kɛ yen fɔlɔ o tuma ko maa min ye Jibril Magandiaye ye Bokari Traoré ko a ye min kɛ o tuma k'a na da tariki la o tuma k'a na da zana la min ye PDS ye Bokari Traoré i b'a ye k'a fɔ n'o ye programme du quinquennat ye o tuma k'u ye kumakan mun fɔ a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka bato a batocogo la session bɛ k'a kɛcogo la Bokari min kɔni ye baaraw kɛ baara minnu bɛ yen Bokari Traoré n'a bɛ sariya kɔnɔna la o tuma k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sariya kɔnɔ k'a si tɛ bɔ sariya kɔnɔ o tuma k'olu ka baara fangirima wa k'o de ye sariya ye ko ni sariya taara Bokari Traoré ko maa si kana bɔ sariya kɔnɔna la a ko session extraordinaire ale ni session ordinaire la Bokari Traoré i b'a ye k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a waatiw la tile kelen tɛ yɛlɛ a kan Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ o fana degun ye sabu min ye bɛnbaliya ye session ka pousser ka taa bila kɔfɛ o bɛ commune caman kɔnɔ a ko min ye baganmarako ye ko baara fana tun bɛ k'olu sɛgɛrɛ min ye baganmaralaw u ka baganw bɛ bila yɔrɔ minnu na u baganw bɛ min yɔrɔ minnu na a ko jɛnɛjɛkulu dɔ bɛ n'o ye OMS ye o tuma k'u ye miliyɔn 30 ɲini olu fɛ o tuma k'olu sera ka min di o ye miliyɔn 25 ye o miliyɔn 25 o tuma k'u y'o don denmisɛnninw ka projet la Bokari Traoré k'ulu bɛ nisɔndiyaba la an bɛ don min na ko bi Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Jibril Magandiaye Bokari min kɔni ye wulikajɔw ye Bokari a kuma ko min ye sɛnɛko ye k'a yɛrɛ kɛmɛ ka sɛnɛ don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka sɛnɛkɛla don a ko jɛnɛjɛkulu dɔ fana bɛ n'o ye Albatros ye a ko bɛn belebeleba bɛ ani olu ni ɲɔgɔn cɛ Bokari Traoré min ye pano sariya kɔnɔ o kuma k'olu ka baara fangirima wa k'o de ye sariya ye ko ni sariya taara Bokari Traoré ko maa si kana bɔ sariya kɔnɔna la a ko session extraordinaire ale ni session ordinaire la Bokari Traoré i b'a ye k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ k'a waatiw la tile kelen tɛ yɛlɛ a kan
Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ o fana degun ye sabu min ye bɛnbaliya ye session ka pousser ka taa bila kɔfɛ o bɛ commune caman kɔnɔ a ko min ye bagan marako ye ko baara fana tun bɛ k'olu sɛgɛrɛ min ye bagan maralaw u ka baganw bɛ bila yɔrɔ minnu na u baganw bɛ min yɔrɔ minnu na a ko jɛnɛjɛkulu dɔ bɛ n'o ye OMS ye o tuma k'u ye $30 ɲini olu fɛ o tuma k'ulu sera ka min di o ye $25 ye o $25 o tuma k'u y'o don denmisɛnninw ka projet la mɔgɔ tarawele k'ulu bɛ nisɔndiyaba la an bɛ don min na ko bi Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Jibril Makanjayi Bakari min kɔni ye wulikajɔw ye a Bakari a kuma ko min ye sɛnɛko ye k'a yɛrɛ kɛmɛ ka sɛnɛ don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka sɛnɛkɛla don o de bɛ laban a ko jɛnɛjɛkulu dɔ fana bɛ n'o ye Albatros ye a ko bɛn belebeleba bɛ ani olu ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ tarawele min ye panneau soleil ye kɔnɔ o kuma k'ulu ka baara fangirima wa k'o de ye sariya ye ko ni sariya taara Bakari Tarawele ko maa si kana bɔ sariya kɔnɔna la a ko session extraordinaire ale ni session ordinaire la Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ k'a waatiw la tile kelen tɛ yɛlɛ a kan Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ o fana degun ye sabu min ye bɛnbaliya ye session ka pousser ka taa bila kɔfɛ o bɛ commune caman kɔnɔ a ko min ye bagan marako ye ko baara fana tun bɛ k'olu sɛgɛrɛ min ye bagan maralaw u ka baganw bɛ bila yɔrɔ minnu na u baganw bɛ min yɔrɔ minnu na a ko jɛnɛjɛkulu dɔ bɛ n'o ye OMS ye o tuma k'u ye $30 ɲini olu fɛ o tuma k'ulu sera ka min di o ye $25 ye o $25 o tuma k'u y'o don denmisɛnninw ka projet la mɔgɔ tarawele k'ulu bɛ nisɔndiyaba la an bɛ don min na ko bi Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Jibril Makanjayi Bakari min kɔni ye wulikajɔw ye a Bakari a kuma ko min ye sɛnɛko ye k'a yɛrɛ kɛmɛ ka sɛnɛ don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka sɛnɛkɛla don o de bɛ laban a ko jɛnɛjɛkulu dɔ fana bɛ n'o ye Albatros ye a ko bɛn belebeleba bɛ ani olu ni ɲɔgɔn cɛ Bakari Tarawele min ye panneau soleil ye ka taa min n'o taara février kalo dɔ tile 29 san 1972 n'o bɛ marché à bétail ani viande n'o ye sogo ye a bɛ o taabolo ni k'o de ma ka taa se loi numéro 2011-028 min n'o tala juin kalo dɔ tile 14 san 2011 wa n'i y'a lajɛ fana min ye fɛn sariya dɔ fana ye min n'o bɛ kɛ sababu ye ka anw ka dadumunifɛnw k'olu k'o taabolo ni ka o laraw ye o fɛn fɛn bɛ yen n'o kɔni bɛ bɔ bagan ninnu na n'o bɛ kɛ dumunifɛn ye k'o kow bɛɛ lajɛlen ni ka o maana sariya minnu n'o ye décret n'o fana tala o kama n'i y'a lajɛ o bɛ wele ko décret d'application n da tula fɔlɔ minnu na ni min ni bɛ n'o ɲɛfɔ sisan o de bɛ kɛ sababu ye k'olu fana kɔnɔ ko ni ka a mataama n'o ye décret numéro 2011 440 n'o bɛ PRM min n'a tala juin kalo dɔ tile 4 san 2011 ani décret numéro 92-099 CTSP n'o tala mars kalo dɔ tile 18 san 1992 nin bɛɛ lajɛlen bɛ taabolo min maana o de ye busew ka taabolo o bɛ se ka don ba la cogo min na sogo ka fa hɛrɛ sanuya kɔnɔna na ani bɛsɛya kɔnɔna na sogo falen kɔ a bɛ taga yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ o yɔrɔ ninnu fana ka kɛ yɔrɔ jɛlen ye a ka bɔ a fa yɔrɔ la ka se feere yɔrɔ ma fo ka taa se sannikɛbaga ka sanni ma o k'a san ka taa don a ka barama kɔnɔ k'a sɔrɔ a sanuyalen don n'i ye taabolo ninnu lajɛ ko min ye Abdulwahabu Munekafu ye min ye abattoir frigorifique bɛ min ka danganiya kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi a kɔni k'a t'a la ka nin sariyaden ninnu si jati a t'a la ka nin sariyaden ninnu sira si taama bawo n'i y'a lajɛ sogo bɛ fa a ka di faabaw ye cogo min na wa a bɛ taa ni ka anw ka sugu bulon ninnu sɛgɛrɛ a ta cogo suguya bɛɛ lajɛlen na dugukolo bɛ fura ni a ye ka taa min ye anw ka goudron-kannaw ye o bɛ fura ni sogo ye ka taa taabolo wɛrɛ tɛ sogo taa cogo la ni moto sanfɛla tɛ wa fɛn tɛ bananbiri ani gɔngɔn cɛ gɔngɔn kɔni bɛ ta ka bɔ kabi sogo fa yɔrɔ fo ka taa se a feere yɔrɔ ma dimɔgɔw kɔni b'a la ka woyo a nɔfɛ ko yalima min ye Abdulwahabu Munekafu ye anw ka jamana ɲɛmaw o sigi bɛ ka mun kɔnɔ n'u ma abattoir frigorifique u ma bɔsi ka bɔ a bolo de bawo min ye maakofɔlen in ye kulekan b'a la ka bɔ banaw b'a la ka yakubaya doni a dugujɛ banakisɛ minnu bɛ sɔrɔ sogo fɛ maa dagarantiluw ni minnu bɛ n'olu b'a ko kalama kosɛbɛ n'o bɛ wele ko spécialistes produits alimentaires la olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ min ye abattoir frigorifique ye k'a t'a la ka sariya ni k'a labato a tɛ sariya foyi kɔnɔna na n'i ye anw ka abattoir frigorifique taabolo lajɛ ka UEMOA ka fo ka taa se CEDEAO ma o min ye farafinna keleya tɔnba min ye tilebinfɛ bolo jamana minnu n'olu bɛ sefa wari dun ani minnu jaso bɛ farafinna tilebinfɛ bolo fɛ n'o ye CEDEAO ye olu ka sogofa yɔrɔ
ni y'o ta ni anw ta ni ka sanga ɲɔgɔn ma ko anw ta k'a bɛ to sentondoya la wa sariya la sɔsɔli la ko numéro 1 don min ye Abdulwahabu Munekafo ye k'a ka fɛɛrɛ ni dabali suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa min ye maanifin ka kɛnɛya ko ye o ka se ka don a ka taabolo la bawo ale kɔni a sɔrɔ waati a kun ye minɛn dɔw ta ka na n'u ye o minɛn ninnu bibi na jo dan b'u bɛɛ lajɛlen na hali sogo bɛ fa k'u dulon nɛgɛ minnu ni bɔlɔ minnu na nin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ jo ye min ye Abdulwahabu Munekafo ye ko n'a min miiri malidenw ka kɛnɛya na nafolo min n'a b'a la k'a kamaro k'a fara ɲɔgɔn kan ni k'a dun k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye doni ni waati natɔw kɔnɔna na min ye don ɲuman jara ye a y'a jira k'a fɔ fasilijɛkulu minnu n'olu kɔni sɛbɛn minnu wulila ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o bɛ confident ko fɔ fo ka taa se l'EJPAO ma l'EJPAO ale ni confident olu kɔni de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko kan k'a ko ɲɛɲini ni k'a ɲɛ sɔrɔ u y'a ɲini k'u bɛ a kuma ɲɔgɔnya a kɔni n'i taara a ka cakɛda la k'a ka cakɛda k'u bɛ suguba kɔnɔna na n'i taara ye secrétaire kɔni bɛ minɛ k'e lasigi walima o b'i labila wa n'i sigira fana secrétaire fɛ e ni Munekafo ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan e ka tile baara n'i ka journée o bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ min ye an ka abattoir frigorifique ye k'a sela waati ye sa ni kura ka se ka fiyɛ a taabolo la min bɛ kɛ sabu ye anw ka jamana ni ka to a kura di a ma min ye anw ka kɛnɛyako ye ne ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛyako ye minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ sogow san ni k'u tila k'u feere n'an bɛ t'o san k'o tobi k'u bila an ka gaw kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya a ka se ka don ba la min ye Abdulwahabu Munekafo ye ni jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ kɛ waati ni don nataw kɔnɔna na k'a n'an ka jamana ni k'a dafiri abattoir frigorifique o temps bɛ ka dulon ale la k'o bila a ka danganiya kɔnɔna min na min ye sogo faacogo ye n'a taabolo ma yɛlɛma banakisɛ caman bɛ yen ko jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen b'a san k'a sɔrɔ i ma wari bɔ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le confident kɔnɔna na don ɲuman jara a ka fasiri don don ɲuman an b'a fɔ an bɛ fasiri sɛbɛn ba bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ dɔw ye ji min tɛ yen dɛgɛ min tɛ yen o an b'a fɔ Amedi ye an m'an sɛgɛn na fiɲɛ bɔ dɔɔnin limaniya sa est-ce que limaniya di limaniya Bɔ Jabate ne ko bala cogo bɛ di Bakari yanni mɛntigɛ don nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɔra an ka ɲɛmayaso la anw jɛɲɔgɔn an baarakɛɲɔgɔn an kɔrɔkɛ n'o ye Seydou Tarawele bamanan Seydou Ala yali mini ji dɔgɔya min ye radio Jekafo y'a kanu a ye baara ɲuman min kɛ Jekafo kɔnɔ ni ka tɔgɔ di radio in ma min ye mémorial belebele o bɛna sigi a tɔgɔ la kalo kura n'o ye mai kalo tile 28 kalo kelen bɛ an n'o cɛ o tuma an kɛmɛ ka wele bila bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen k'an bolo ma dɛmɛ yaasa mémorial Bakari an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bonyamasegin don ni ka waleɲuman dɔn ta k'a sɛgɛrɛ a ye baara min ta ka radio Jekafo sɛgɛrɛ a dayɛlɛli kana bila bi la ɲɛmayaso ka hakilina don o tuma min ye dɔrɔmɛ mandɔngɔ 1000 man ca o tuma a denfaya tan bɛ k'a di n bandaw ma n'o ye an ka jamana masakɛ ye Bakari ne bɛ tigɛ don l'indépendant fasiliba n'o ye Dawuda Sangare Dawuda Sangare a ko Mali baarakɛlaw Bakari u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ n'o ye UNTM k'a kɛmɛ ka laɲini wɛrɛ kɛ Bakari Tarawele a na kɛ zena ni Bakari nin ɲɔgɔnna kɔni tɛna deli ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ fasiliba ko a ko UNTM ale ɲɛmaa ye Yakuba Katile Bakari ani a jɛɲɔgɔn u ye ɲɔgɔn dalajɛ ni ka sɛbɛnfura k'a ta k'a bila gouvernement ka tabali kan n'o ye tile 10 baara bila ye tile 5 fasiliba ko k'a daminɛ ntɛnɛn don ka taa bila juma la n'o ye mai kalo tile 17 ka taa bila tile 28 Bakari Tarawele min ye ni laɲini baara min kelen filɛ nin ye o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Yakuba Katile UNTM n'o ye baarakɛlaw ka lafasatɔn belebeleba ye u y'a yira k'a fɔ u ni jamana ye tigɛnɔbila ni bɛnkan dɔw kɛ bɛnkan minnu kɛra a kɛra danaya kɔnɔna la diɲɛma kɛra seere ye Bakari Tarawele nka n'i y'a lajɛ tigɛnɔbila kɛra fɛn min kama o tuma k'ale bi taama bɔ sisima bɔ a ko nɛgɛnni taara ni k'olu sɛgɛrɛ wa Bakari Tarawele bɔnmɔ taara ni ka don UNTM da la wa fasiliba ko ɲininkali gɛlɛn a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni UNTM ye a ye muɲu ni sabali minnu kɛ Bakari Tarawele ni ka tigɛnɔbila jaabiw ma kɔnɔ o tuma ko waati bɛɛ lajɛlen tɛmɛna fasiliba ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni gouvernement ye yuguyuguli baaraw de bɛna daminɛ sabu UNTM ale ka grève tile kelen fo ka taa bila tile 10 na Bakari Tarawele a bɛ nafolo min tiɲɛ an ka jamana ye a ko miliyari kasabi caman don a kuma min ye fanga kɔni a bɛ yuguyugu min ta k'o sɛgɛrɛ o fana ye belebeleba ye a ko k'a kɛ ni olu ye min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni grève bolodalen a kana se ka bɔ cogo min na Bakari Tarawele ko n'i ye UNTM lajɛ o kuma k'u b'u jɔ fɛ ko ye Bakari sabu min ye jɛrɛjɛkulu sigi kun ye baarakɛlaw ka ɲɛta ye o kuma baarakɛlaw ka lafasa tɔn baarakɛlaw mago bɛ fɛn minnu na maa minnu gɛn bɛ ka bɔ baara la o kuma a kɛn bɛ ka ɲɛfɔli kɛ o la n'o ye ministère de l'administration territoriale o baarakɛla maa 22 Bakari olu tigɛ kun bɛ ka bɔ baara la
fasiriba ko min y'o maa 22 mun tigɛ kɔrɔ ka bɔ baara la olu ka tigɛ ko in ti dɔwɛrɛ ye k'olu wulila ni k'u ka hakɛyaw ɲini o kuma maaninfin bɛ se ka hakɛya ɲini cogo di k'o kɛ kɔlɔlɔ ye Wari Tarawele o kuma k'olu maa 22 k'u ka segin u nɔ na joona fasiriba ko min ye kɔma taxi ye o baarakɛla minnu fana bɛ ni olu ka sara kɔni sɔrɔbaliya bɛ Wari Tarawele k'u ka sara ka ta ka d'u ma joona o kuma min ye kɔma taxi ye a da ka yɛlɛ baara kura ka boloda fasiriba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Wari Tarawele min kɔni UNTM a ko tigɛnɔbila min kɛra ka bila ni février kalo tɛmɛnen ye Wari Tarawele o kɔnɔ kumaw ye fɛn minnu ye k'a kelen ma bato a sira kan dɔ bɛ fara sara kan wo nin bɛ kɛ nin waati kɔnɔna na wo nin bɛ bila sanfɛ nin bɛ bila duguma k'a bɛɛ kɛra sɛbɛnfura fu ye fasiriba ko Yakuba Katile a n'a jɔnɲɔgɔnw wari ko nin y'u wulilen k'u jɔ sa o kuma ko sigili ko kuma t'a la bilen wari ko nɛgɛni ko kuma t'a la bilen o kuma min ye gouvernement ye jango olu ka segin u kɔ o kuma fɛn fɛn tigɛnɔbila k'u k'a bɛɛ waleya yanni waati kofɔlen cɛ n'o ye mai kalo tile 17 ka taa bila a tile 28 na o kuma ko n'o ma kɛ petewu Wari Tarawele ko bolo min ye si don mɔɔ la k'o bolo kelen bɛ si bɔ kɔnɔfili filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don Jabate an bɛ Dawuda Sangare ni indépendant mo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko aujourd'hui Mali n'i y'a lajɛ maa min ka fasiri ni o ye Siyaka Dumuya ye Siyaka Dumuya a ko k'an ka taa Gawo dɛ min ye anw ka saramoɲɔw dilan l'usine bolofara min bɛ yen n'o ye Sonatamu ye Sonatamu ka agence min bɛ Gawo e ko min ye Larabu denmisɛnw ye k'u ma taa yen Dakari ka u sago n'u dungɔ bɔ a la ka tila ka tasuma bila magasin na wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye avril kalo tile 19 su ka dugu jɛ a tile 20 na san 2021 n'i y'a lajɛ min ye Sonatamu bolofara min n'o filɛ ni Gawo mara kɔnɔna na n'o ye Gawo ville ye min ye ni arabu denmisɛnnin ninnu ye o kɔni u farala ɲɔgɔn kan ni ka nin hakilinajugu ni ka a sigi sen kan wa siga kɛn bɛ olu de fana na bawo n'i y'a lajɛ u nalen kɔ ka na jɔ yɔrɔ in da la u ye gardien minɛ k'o siri k'o kɛ i b'a fɔ woropanya o tɛmɛlen kɔfɛ min ye menuisier dɔ ye o fana o y'o kɔni fana minɛ ni k'o fana siri ni k'o fara gardien kan wa min ye yɔrɔ kofɔlen ye ni ka magasin ni k'u dakari min ye carton caman ye cigarette la k'o ta ni ka taa n'a ye o ma se ka taa ni minnu ye o ye tasuma de don yen ta tɔw la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka ji ni tasuma kɛlɛba cɛkɛda bolofara min bɛ n'o ye sapeur pompiers ye olu kɔni lasɔmilen kunnafoni dalen kɔ u tulo kan o wulila ni ka yɔrɔ kofɔlen in sɛgɛrɛ o kɛla ka bɛn ni sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 2 n'o ye 2h45 ka taa se 6h30 ma olu kɔni sela ka tasuma ye ni ka se ka a fa wa n'i y'a lajɛ fana sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna wa min ye Gawo gouverneur ye a n'a makɔfɔ wulila ni ka t'u ɲɛda nin yɔrɔ kɔfɔlen kan wa n'i y'a lajɛ fana ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye dɔ fana bɔla ka kɛ san 2018 min bɛna juillet kalo dɔ tile 13 ma wa o senfɛ fana i b'a ye k'a fɔ maa dɔw de na n'o ye marifatigiw ye minnu ɲɛda datugulen don u nana ni kana se ka na magasin ni k'u dayɛlɛ min ye carton 450 ye k'o fana ta ni ka taa ni a ye wa n'i ye a lajɛ fana min ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw bɔla ni jaabi min ye min ye MLA mɔgɔw ka carte ye dɛ larabu denmisɛn ninnu kɛlen ka nin baara kɛ i b'a ye k'a fɔ o ka MLA carte o de buruna u kɔ kɛnɛ in kɔnɔna na o bɛna kɛ sabu ye min ye sɛbɛn in bɛ maa min to a la ni tɛgɛ dala o ka ani maa wɛrɛ minnu n'o bɛ nin jɛjugu la ni ka se ka taa jamana ka cakɛda in ni k'a mago sa o maaw bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Mali aujourd'hui Mali kɔnɔna na Siyaka Dumuya a ka fasiri don Siyaka Dumuya an b'a fɔ ka kalimu ta bɔ bɛɛ lajɛlen fɔ Wari Tarawele ɲɛmaayaso kun ye a wakili ta ka dan kan ni ka sɛbɛn minnu d'a ma nin y'o sɛbɛn kɔnɔ kuma bannen ye wari dɔ wɛrɛ t'an bolo o de ye bonyamasegin ye sabu bamananw ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛɛ wari lamɛnbaa minnu y'u ka caw bila ni k'a lamɛn nin sanga kelen kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn arajo minnu fana b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn maa minnu fana bɛ jamana in kɔfɛ n'u b'an ka kunnafoniw ta k'a santalama k'a cɛri diɲɛma ye an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn ko bɛɛ n'a ka ca don o kuma ko hali bi Ala k'u bolo mɛn u ka baara la o kuma min ye foli ani tanu ye an b'o ta ni ka kan un dankɔrɔba sɛgɛrɛ n'o ye chef escadron Lasine Tamba Keita an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye chef de bureau de douane de Zegwa Mali ni Konowari dancɛ kɔnɔna la Sidi Mokhtar Dambele an bɛ Sidi fɔ ka waleɲuman dɔn radio Fafeke ale directeur du programme ya min kɔni ye Zendaw ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ni Iya Blanche Daw n'o ka association dɛmɛtɔn o ɲɛmaa ye wari an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ dankɔrɔba in bɛ Badalabugu n'o ye Jaws création min ye dankɔrɔba ye Bɔgɔri a kɛmɛ ka jaba dɔ bɔ ɲina a ka foro kɔnɔ a bɛ sɛnɛ fana kɛ a dugulen bɛ la
remarque de fa jɔlen bɛ jaba la ayiwa ɲinan bɛɛ an tɛ jaba san écoutez an tɛ jaba san ɲinan bɛɛ grand Jaws création fulakɛ b'a kɛrɛfɛ n'o ye bari ye an bɛ bari fo ne bɛ min dɔw ka bɔ Jabate min ye Amadu Togola ye Togola Couture ani Mercerie Togola olu Amadu Togola ale ni a ka tailleur u bɛ anw lamɛn jɛmukan in k'a daminɛ fo ka taa kuncɛ o choix-len bɛ an na filɛ ni ɲɛmɔgɔ kura ni siraba belebele in ni o dala ye établissement Sama frère Abibo Samura n'a a jɛɲɔgɔn an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Ageroute la min ye Abdurahmane Sa Nɔgɔ ye chargé de projet don a fana a b'anw lamɛn min ye Abdul Salam Warmɛ fo ka taa se Tijani Sako ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo boutique électronique de la nation ɲɛma n'o ye Umar Jana a badenw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Bakari n'an ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni Ala ni kira sɔnna ma ni kunnafoni kelen bɛ santelama sufɛ to ma don nɛgɛ kanɲɛ 20 waati o tuma sini araba min ye nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ma sɔrɔ sini kunnafoni na an b'o bɛn nɛgɛmannin k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan Bakari hali bi ni k'a fɔ lamɛnbaaw ye o tuma an bɛ ɲumanya kalo la k'a fili k'a kunbɛn don maa minnu bɛ ko dɔrɔmɛ 2 b'u kun nin ye arijinɛ ɲini kalo ye dɛ o tuma yanni kalo in ka taa k'i to nin y'a ɲini kalo ye n'i ye kɔfilɛ kɛ kumalikɛlaw o tɛ kɛ baasi ye Usazi Jabate a mɛnna an bɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam